Galondi segati ebe tenya wele la fala ka chideme. Tenya wele la galondi segati ebe tenya wele la fala ka chideme. Tenya wele la galondi segati ebe tenya wele la fala ka chideme. Tenya wele la namara shikolo mawe tenya wele la fala ka chideme. Tenya wele la saraga jugu bomori tenya wele la fala ka chideme. Nego tenya wele la dabali jugu kemori tenya wele la fala ka chideme. Alhamdulillah hamdan kasiran adada ni'amihi wa afdalihi wassalatu wassalam ala man bu'itha rahmatan lil alamin al-qa'il la yashkuru Allah man la yashkuru nasa wa ala ali baytihi tahirin at-tayyibin wa ala sahabil akya wa man walahum bi ihsan ila yawmiddin amin. Ambade Shirifla TV lagebo amaw foni ka wale nyumando ka obedo kiramanto yala ka deli ala fe aka hinena ka kishi ako jiri ankelingina bela jelinka ala kiraba alayhi salam aba fanyana ka kuma kan sanuman dawla ako mogo maseka mogo wale nyumando ni ngufo uka nyuma yaula o tigi tiseka ala wale nyumando ni ngafo aka nyuman keleuna ode hukumu konna na jamiyatan sardin islamia tonde minumbi nyarela ye wajulu kene basigi mi no e tashibla kene ani boye masegi kene kake uka tonde ndo bayi no ye Musa Kumare ale ka musokoroba ala mahinana na mama kulubali ale mina kunkera jigiye jamiyatan sardin islamia tonde unye nyarela ninga ke unye joyoro anu demeba anu ladombai ode hukumu na musokoroba infatule kabe aka klibina nima jamiyatan sardin islamia tonde uyen tashibla kene sigi aye mungoso ka tashibla ke ani fana ka do dunke ka nyeshi musokoroba ima sigin keru fe ka be samedi doma juin kalo tile mugan konoton samba fla antan konoton baraw kun folo damne na folo ni laselikaw nye mi no kera ankara mogo a Sheikhul Fadil Musa Bala Jakte ala bi dafla de yele kabo aljina kono kana bla e kaburula mogo nyebala dekumba kono mogo nyebala korombe mogo nyebala fundeni ba kono mogo nyebala lafiya tefio ko kana sigala fiyo ko mogo sarabi ala kirafe abi ala kira sumogo fe nafiya tala ko fala ka dafla yele kabo aljina kono kana kaburu kono o tella hare folo de e ba da mo dabla jina ya sabu bamanan ko yani ka kleba yala la totobila no fe ko toti dunga mo min to ke gerawla la hara toti yala kira na ka dema ya ni mo mo kanu la hara toti dungi to abada amodu aslamawo an jigi kanyanga musokoro bala ni venda modo ala kira kan dal kuma kan da modo kan zindi o de kan ko ni mo min zare bene kira fe benzo mo fe musoroba ye fɛn min gano kɛra diinɛ ye a ye fɛn min gano o kɛra ciba ye a ye fɛn min gano o kɛra ciba somɔgɔw ye maa caman bi kɛ ala fɛ nka i ka denbaya ti k'a fɛ maa caman gɛn bɛ ala fɛ nka u ka denw gɛn bɛ k'a kuma suli ala ko la a ye den minnu wolo olu ye ala kanu a ye den minnu wolo olu ma fɛn wɛrɛ kanu ciba kɔ olu ma fɛn wɛrɛ kanu ciba somɔgɔw kɔ amalma ke no Musa Kumare ana ye ɲɔgɔn sɔrɔ nin sira ne kan kuma bɛ n'a fɔ dodo anga balole bɛ malien ya gɛlɛya ye min ye mɔgɔ tɛ se ka mɔgɔ ɲuman fɔ ni su tɛ bolo la ni y'a fɔ dɔrɔn a k'a bolo bɛ cɛ da Musa Kumare balole bɛ dabɔ n ka kuma na a bɛ fɔ mɔgɔ kɔfɛ de mɔgɔ min bɛ tamakiya jamiyatan sadin karamɔgɔw tɛ a balole sigilen bɛ k'a bɛ ala k'a da n'a bɛ n balo cogo dɔ walima n'a bɛ n balo n'a ye n su dɔrɔn ala kana ɲɛda ciba a timbolo cogo do nga anjera fe mina weni ndi jen no fe aser Sheikh Usman Madan Aidara chemi kuma kan ye mali sumabi Sheikh Usman Madan Aidara o beni ma odo mabbe ma odo nala minga mi ye domi songa kewma hasidiya tifoyi Sherif Usman Madan Aidara ale kuma kan ne awni ale ke badenye kange sinji ana le kan nyondo khase bima akundambe sambi sabako kan adoya sorongo dogo adonga manga prezaye Abubakar Kulwali Boyni Allo Sidibe eron me ke wulu kaso madla kura nyare laya bagadaji ya on de kuma minun takabo bangonina kana bo turu ka migoro siri Allahu akbar ka dongolo dani karamo ona na misi ka kulumino Qur'an dimseni ko yingunda me sambi sabaka ngana jira wala kilingama
fobi anya min ya bolo ala ko kelen ama fali sigatenna mare chedo horonte che jamuye horon e che ka bara de che komu abika munke o de horonyai sigatenna musa kuma de kwa be komina yuke wallahi bamanon ko ni baluku manye ku ibi bokodun kwa to ni dugutigi ka kele dugu ko kumuru no fe horon ba do ki sebebe bokodun wallahi ne tiendra Sheikh Usman Madan Aidara ko nan seraya ko ka kumare la kawfo ko ale Aidara sema kene soro ko nga deun semi kene soro ko ya nanu ka se kene ngona ya ko on gare bu ka ke u kuma daye ka kumare la kawfo aya fota sigatala ko halina dana musogoroba deun ma ko ala ba nyefle sigatenna ne tien ko ale ni deun nye nyogon soro ala de kama sigatenna dra uma nyogon soro flala moriya muje nasidia sebidia muje fi sabilillah yo de uje kabi u ka dogo tura uluko tekte boyni ani alu ambi ya fanyi ni ufe mo ka fi koroma kwa kaba ka dogo on ve we dogo ya mai no kuma na temesra do akafamu ba fam ako kabinu nunga dogo demseni u bangena miliye mingono mo ni finga bange o miliye kono ka ala nyini ka ala soro ni jogoina ko ni ala demete ko manoko sigatenna santri fili kono ka wole ka moye e ka demseni ya kono ka sigi teke ko ta ki kungorota ka ala mine ka tugo ala ko manoko ka gele de min demseni nu kala re demseni nu ngla ka dala aidara ma ala aidara dusu suma ka sin suma ka bolo suma ka tawdo ko fobi ko ala aidara ma tigawla ko ayu bla femina ya suru labe mba fe shu faraklika yechin tekte afo musa kumari ne ka musokoroba timena ne horon wele horon bina sigatala sabo ni ma nana e kunona ibina juru do de sara ataka juru do to ikana sigatenna dra chama ya famu kada oma musokoroba ala ba nyefle wa jenana ko ne de tasira min mine ka tasira min ganu kuna dia dote ika fo ko ne da ya wolo yi kunga musokoroba ye ma wolo file de aya ye ne de be fe min ga ye fe min ganu ye kira na somo ye wona re ma fe wala kanu kira na somo ko wa eni jenyon abismillah fa ka du kono kara ne tiendra ajirte ko musokoroba ma jida jamia tonde o nyana klikli akere ubay sigatenna banyuma wallahi na kungona nu nana bisuma nu yayi wallahi akere o jigi ko hakili sigi ko jigi fa Sheikh Usman Madan Aidara ko nan siraya ko ale Aidara sema kene soro ko nga deun semi kene soro kuma yani deun nga se anga ko anga ale Aidara ka fuli kana se kuma la kauma ko ale Aidara bi dugo ke anga do akada ale Aidara ni de kunte deun tina da ale de se bina ngene ngaya kana sejo Musa kuma na koroka horonya kama ani musokoro baka horonya kama aye jigi mi fa jamia yi sigatenna dekte kunganga do kuma la ka do ko na sema kene soro o ye de kun be kodai ko nga bi dugo ke ka fara deun nga senjo kaningene ngaya kwa ba nyini ala fe musokoro ba ye minga jam'iyai anaye minga ansaruwe uladona anu hakli sigila anu ka jigi fala ko ni kama bestri fi kanuna kala ka nyefle ni o kama yi ami ko femi ma ya ni ala che kola ko yafa ko ni fenyira ni joncha kala ko tayi ami Sheikh Usman Madan Aidara dakurunya flat dugo mindo anda kaka kuma da yani deunga seya o de ni sigatala Sheikh Usman Madan Aidara ba yere fo karamgo mi ma ka kalande nguluma umake ka fo femme ni ngumo bola fende ni ngumo tola amogo jura fenda na kateme fendiki ka Sheikh Usman Madan Aidara tekte ala ka me anye fe ami aslamo anya kanu Imam Ali aka hakili jigi yoro femfla ala kire min voyi ka kuma kelenga yen ga se sirifu selima ya Allahu akbar tekte nene e ka do ko banye wallahi anganga munge anganga labe jumenge yana nyira ta doje sigatenna dra o yala kire nyini ngadondo ko mumini ke kuma ye joni dekte kila ko nyini ngali kila ma ko mumini ke kuma ne mogoye ko mogo munu nye saya kosuma kosobe mogo munu hakili tura saya la ka bara bela o hakili tura saya la o ka yelema bolo bela o kama o ka yelema bolo nu ka bara bekera ala tay o kla ka labenga bla ke saya ko fe mumbina o yo labe ko de mumini ke kuma wi tekte la kanyolla amin o kuma don ala kira ko sayyidina alima
ko ni mumini ka limaniya bi fe ka ban ko yoro fila de be mumini ka limaniya sigi ko yoro falo ko e docteur soy yoro flana o e kaburu doy fanda o emi jigi tikara fo ka taa si yoro la ka ala mirini fenye min bi ala banjona sababu da tanda wure ko ala ka ko rezo ko ko ni min nana ka rezo kono ka bo son ko ni min mana rezo kono ka to son ame nyina na ko sobede ala de balo ba kono kalo kono do ka so tiga woni denduru mashi dama ibi ko ala fama kele ne ka fiye mine ka bla ka du ko lo sanfe chama hali be ko mo ko tela amago bila jon garjige bo ala ne bulo itanyi ni sebe ke doke balake isombe ala bulo ko fandaw emi ngeme ka fo ko ala ya beke seti guda mogo be ulula mogo ti ela fika limaniya bina chien kini ala che janya ala kira ko no isera ka badro ko ta bo docteur sola fandanga ni bisinga ka jeleni da khana ka kle ka yala mogo ka dudala ko ma logo ci tay jenga logo bi ci jenga logo bi ci na ya duru ni tanda min zoro la bi tayi mako glano ba me ko wartigi mangane abaka jeleni da khana halika transport mi bisika se to sula utaku bitama sin filala kanijo wartigi dalena kanijo PDG dalena kanijo patron dalela patron ko be mo wallahi yekindra ha awuli ka sigi oye mogoy adda oye mogoy addo nyegena oye mogoy asanya oye mogoy dogoma tige ka do adda oye mogoy hali mininji gwanza o sigi adala oye mogoy sigatena adjective fo kenaya ye masage fugulande abe kenema kuna sanuna ma ngamogo shita ye ko masage banfla do fo bana bakato odi adjective ha warti bisingi da fanye jibi jiga kulo kono ni ye fandai afoni yo katama se fla ka fo wa jiji do bi do soro ware bale ku milliard be bangla ngale ko be mo koy tallahi fandawo itamana ni kenya mi khana ngale ka wale ngumi se ko kenya yin soro khassa akumi jaga wale ko ke ka kenya yin soro adjective nyeki gatena dra kono makli dima ko tabo duguba dugutigi ndana kaburudu Allahu akbar chawbe yinde dugutigi chama be meri chama be kunungo itisigi dugula nima worodi munuma o chama be itisigi dugula ka dubi ki taye ni meru ma papier signé ni tarai meri shu chama be kaburudola dugutigi shu chama be kaburudola hali shini ubi sibiri nyengele dawro suma gadi fanda ndegete jedoma woroti di dugutigi ma meri tu papier signé doni ba chama sumane be mo ko misra menya ko nega walantigi do ko na ku itishi kitishi o chama zumane dambe bi bo mo ko yo chama ndafa nega walanze mene be so mo be ka shi ko fa bi ye tiendra jekte ha Allahu akbar fama chama no ngomane bibi minga sietire ku memma do kasola ka sietire be ma bo kasola ka galobi ka cinye yele me ka ke galowe o chama zumana bi ngorobi ka signalé ko febi na folotigi chama be na folotigi mi ni nana kaso jiya kono ya ni mago jora bogola funi bora kene maso labe ngojugu fe nga o chama ndambe bogola bi ngolo ni ngara kata o fole me o chama kaburu sanfe fale uni bawbi yala ko bindu gatena ha chawbedi ati kena ati foma odishingo singara chama sumane baby mana ngara udaje baby moko kumisra mi ndanya kwa da kome koni mi farati kona ya dajule kiti shisoro o chama sumane baby asuma do kungo kuma fora ma were fe amasara la mafengo ala chawu dalembe ndi sigatenna muso dalembe yene bi dugubachi ayrejo ni sera bi ni fema ngame funa kera basa uni nyina ubulikaye femi nyolu dada bi fode makosa ya balo le unzige meka mingono hajjete kotai kuni sera ko limanati baila dono sayyidina ali nana kabna do fara khal limaniya kai kani tashi ni chawdale sayyidina ali nana do minga dugu kono ayi salamu di kaburu shuma kasigi ka salamu jabi kono o kofe
ako kaburu dungeuma ako atukhbiruna bi akhbarikum am nukhbirukum bi akhbarina ako jabi bate awla kane jabi wa yalawo kuna foni mimbe awmbolo ya aw salen kofe abi fe anga do fo aw yo lawa tari mimbe awunye na mawunye ya aw debi dola kale awunye wala Allahu akbar soni sayyidina ali yene fo mi ngadura ki dade kaburu shudo ya jabi o ya ka salamu ko se Allahu akbar o be ke kaba ko yenene ebolo me kaba ko te aywa jegte ni sana ala nya be kashfu ki nga kono fami de muso nyagane na ala te kashfu ki haramu fleba mi kle ki sigi sreba dala bara dala ki sigi wal muso tato flalila fu soro ko bi jiga kono ala ti kashfu ki ay ukmatala hasini dusukunjugu mi mogo te mashi mogo nyana ira na dengo ala ti kashfu ki ay ukmatala dusukun chieme nyati halala fle haramu ko kono bara soso me haramuna ala ti kashfu ki horange min janda ka kurushin nyakuna ale yelema ko mugani tabi kurushin nyakun bari kenema ka horamu so to ko ala ti kashfu ki horamu so min badaye ba che jamva ala ti kashfu ke ala bi kashfu ke jone mun sirana ala nya ka to ala tala ala bi kashfu ku yi o kɔfɛ an karamɔgɔ anan karamɔgɔ denkɛ n'o ye a Seyidi Sherif Ahmed Tidiane Haidara a bisimilala kɛnɛ in kɔnɔna na Musa Kumare ale bɔra ni ka foli kɛ sinji siraw ani balima siraw bɛɛ lajɛlen tɔgɔ la min n'o hukumu kɔnɔna na n'a ye bonyamasegin kɛ Jamiyatu Ansarudine Islamiya tɔndenw ye u ka nin waleɲuman dɔ in na u ka musokɔrɔba ye ani fo ka taa se u delila ka waleɲuman dɔ sɛbɛn dɔ ta k'a di musokɔrɔba in ma k'u fo k'u barikada o kɛlenw na kaya ame befo ka be barkada alhamdulillah rabbil alamin ame ala tanu ka barkada ala be tanu aka bara bela jelena ola kuma jante ne bolo anga comité no e comité Ansarudine nyare laye ka damine katafo an karamogo la a Seydi Sherif Ousmane Madani Haidara u y'a kanu k'u b'a fɛ ka bonyamasegin kɛ musokɔrɔba ye a fatulen min bɛ se ka kɛ sababu ye ala ka hinɛ la o kama o de la o sababu la an karamɔgɔ a sera an fɛ kɛnɛ ka yan nɔ ni a ka cɛkɔrɔba ka ci ye n'o ye an fa ani an karamɔgɔ ye n'o ye a Seydi Sherif Ousmane Madani Haidara ye foyi tɛ ne fɛ fo nisɔndiya adamaden ni tɔɔrɔ ko y'i sɔrɔ n'i ye i balima silamɛw ye a bɛ yɛlɛma ka kɛ nisɔndiya ko ye o la ka bɛɛ lajɛlen fo kumarelakaw tɔgɔ la ani jawaraw tɔgɔ la n kɔrɔkɛ bɛ yan nɔ n'o ye Salifu ye ko ka bɔ ka bɛɛ lajɛlen fo an baw bi yan ani an kɔrɔmusow ani an ka denbaya bɛɛ lajɛlen ani an dɔgɔninw Sori ni Badaranw an b'u bɛɛ fo an tɛna kɔrɔfɔ janya an b'a fɔ an karamɔgɔ ye ani an ɲɛjɔyɔrɔ ani an kunsinfan n'o ye a Seydi Ahmed Tidiane Haidara ye k'a bisimila an ka kɛnɛ ka yan vraiment nin ma tɔ foyi to an na foyi ta an na bi ni nisɔndiya tɛ an ka musokɔrɔba de ye ale bɛ Zawiya la bɛɛ ko Zawiya totigi depuis 83 fo ka se a ka fatuli ma Ansaru de ye jɔnjɔn fɛngɛ ta k'a d'a ma diplôme ta k'a d'a ma a ye an bonyali min kɛ a ye an kanuni min kɛ a y'a kɛ bi de kama sara foyi tɛ anw ye ka dugawu k'a ye sara foyi tɛ Ansaru bolo ka dugawu k'a ye Ansaru anw ye wale ɲuman dɔnnaw de an tɛ ɲinɛ maa si ka ɲuman misigara jarati kɔ n'an m'a f'i ye an bɛ dugawu k'i ye i kɔfɛ ala b'a minɛ i ma ka na sigaw la fiyewu o jɔnjɔn de filɛ nin a don a yɛrɛ balima bɛɛ tun bɛ kɛnɛ kan o kɛra le 24 mars tɛmɛnen TV Sherifla kelen ye a filime k'a bɔ o de kun don k'a yira jama la kuma dafa la o bɛɛ lajɛlen balen kɔfɛ
an karamɔgɔ Aseyidi Shérif Ahmed Tidiane Haidara a nana ka laseliw ta. An ye min sɔrɔ o la ne ni aw ka jɛ an k'o seereya. Wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Alhamdulillahi azalan wa abada. الفرد الصمد الذي لم يتخذ صاحبة ولا ولدا والصلاة والسلام على خير خلق الله محمد بن عبد الله وعلى آل بيته الطاهرين الطيبين ومن والاهم بإحسان إلى يوم الدين. ثم استحل ذكري قائلا رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أمبي ألفو نعم ala min bɛ ka kɔ sinzili ɲɛ ala min bɛ to yen bɛɛ taalen ala min ala sanuyara ka bɔ furu ma ani densɔrɔ ma ka kisi ni nɛɛma ɲini ale ala in fɛ a k'o kɛ a ka kiraba kan n'o ye Muhammad sallallahu ta'ala alayhi wa sallam a de kira sodunga sanumaw a n'a ka sahaba ɲumanw ani mɔgɔ ɲuman minnu farala o kan ni baara ɲuman kɛ ye fo ka se diɲɛ wuli ma yarabi ala ka ne ni aw ye u la alhamdulillah mɔgɔ mɔgɔ sen a yɛrɛ se kɛnɛ ka yan ka bɛɛ fo ne silamɛya ka foli n'o de ala ka kisi kɛ an bɛɛ lajɛlen kan ala ka ala hamu dilan ala k'an sago daba ala ka limaniyaw jidi an ye garisɛgɛ nafama a barikama a bɛ ala bolo ala k'o nɔgɔya an n'aw ye rabbi ala k'an n'aw wasa ala k'o k'a ka alaya kama ni ala kɛra hɔrɔma ye sɔlila muhammadin wa alihi alhamdulillah su in na an bɛ kɛnɛ min kan dugawu kɛnɛ don miiri kɛnɛ don taasi kɛnɛ don alhamdulillah ni kɛnɛ sigili ye o ye an ka musokɔrɔba ye ale ka soma yɛlɛma waati min bɛ ala bolo a ka jɔn kelen kelen n'a kan ni min ta sera balicogoya t'a la ale a ka wele da kan a y'a jaabi an b'a jigi ko a bɛ a ma ka hinɛ la yarabi ala ka kɛra ten alhamdulillah an balimaw an sinjiw kɛrɛnkɛrɛnnenya la ala ka diinɛ sira kan alhamdulillah an ka ni komite in président n'o ye Musa Kumare kɛrɛnkɛrɛnnenya la ale ka musokɔrɔba an bɛ ale de ka sigi la bi Musa Kumare ninnu mɔgɔw de don i b'a jate san 20 fo ka se san 30 ninnu de ma kabiri o yɛrɛ bɛ denmisɛnya kɔnɔ o ye o ka denmisɛnya k'a bɛɛ feere ala ma ni Sayid Sherif Usman Madan Haidara a nɔfɛtugu ye n'o yɛrɛ dili ye a ma kabiri o don kana bila bi la wulikajɔ min b'u bolo ni dɔ ti fara ka fɛn ti bɔ a la alhamdulillah a kɔrɔ an bɛ an yɛrɛ de ka kɛnɛ kan bi jamiyatu ansaridin islami cɛ kelen a muso kelen o bɛɛ ye Haidara ka denbaya dɔ de ye janko mɔgɔ minnu sanjanw kɔfɛ n ye waati min fɔ a ye olu janyana dɛ mɛ kana bila fo bi o cɛsiri kelen ani o jijɛ kelen o de b'u la nin tɔn in baara kɛli la alhamdulillah ni ala sɔnna ale ka musokɔrɔba o ka ala wele jaabi jamiyatu ansaridin al-islam n'o ye ɲarela ka fara ɲɔgɔn kan ka su in na sigi ta ka kɛ ala wele ye musokɔrɔba ani silamɛ su bɛɛ lajɛlen ye an b'o kɛnɛ de kan wa an b'a dɔn ala bɛ sɔn ka o jaabi ni ala kɛra ka hadisa jɛlen ye den hakili mana to masa la ka dugawu min kɛ a ye ko a b'a a masa sɔrɔ fɛn saba don nka nin b'a la
den o ye misali ye balima b'o la fa b'o la muso b'o la i cɛ b'o la i teri b'o la dugaw minnu bɛ kɛ taabaw ye ko a nɛɛma o b'a sɔrɔ ni hadisa in a bɛ o bange an ye janko a den ka fara a ka jɛkulu ka jɛkulu minnu o farala ɲɔgɔn kan ala kelen de kama n'o ye jamiyatu ansarudin islami ye ani su in na sigi ta an bɛ bɔ so kuma min an ye an sara karamɔgɔ la a y'a ka dugawudenw kɛ ni kɛnɛ kɔnɔ k'a yira a yɛrɛ ni an bɛ yan dusukun na a ye dugawu kɛ ko ala ka hinɛ taab'a la ala ka yafa k'a ye ala ka dayɔrɔ nɛɛma k'a ɲini ala fɛ saya bɛ anw yɛrɛ kelen kelen sɔrɔ waati min o k'a sɔrɔ ni ala bɛ ɲɔgɔn fɛ nin kɛnɛ ninnu dugawu kɔfɛ miiri ni tasi n y'a fɔ o de kɛnɛ don kɛnɛ in kɔni sigira musokɔrɔba de tɔgɔ la nka kɛnɛtigi ye ne ni e de ye ne ni e ale taara nka karamɔgɔ ye wajulo kɛ an nana Ustaz Bala Jakite ale de sɔrɔ kɛnɛ la min kan ka fɔ laseli la ale y'o lase o la a y'a kɛ ala ko ten a y'a kɛ a ka kira ko ten a y'a to ala n'a ka kira ko ten o min bɛ fɔ nin kɛnɛ kan ko o bɛ jɔn nafa jɔn kan ka baara kɛ n'a ye ne ni e anw minnu bɛ yen an bɛ ɲɛnamaya kɔnɔ se bɛ an ye ni anw de ka baara kɛta ye o la an man ka ɲina jɔn b'an ka ɲina an nana baara sɛbɛ kɛyɔrɔ de n'o ye diɲɛlatigɛ ye baara sɛbɛ o kɛyɔrɔ o de ye nka diɲɛlatigɛ masiri bɛ ni min ye kuma caman o de b'a to caman bɛ ɲina a ka baara sɛbɛ kɔ ka to diɲɛlatigɛ yɛrɛ nɔfɛ sabu ala ko ten wa mal hayatu dunya illa la'ibun wa lahwun wa zina ko diɲɛlatigɛ ɲɛnamaya ma kɛ foyi ye fo n'a kɛra kulo batara ko sabu olu de kɛn bɛ ka diɲɛ fa nka k'a sɔrɔ sɛbɛkɛyɔrɔ de don ni i m'i farati i ka sɛbɛkɛyɔrɔ ni batara ko nana cɛri sɛbɛkɛla kan ka baara kɛ yɔrɔ min mɛ a ɲɛ tɛ o si la ni min farati i ka sɛbɛ a b'i dan n bɛ fɛ ka mun fɔ diɲɛlatigɛ ye sɛbɛkɛyɔrɔ de ye sabu an danna ka na ala ko wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'buduni ne ma jinɛ ni hadamaden da foyi kama fo ka ne ala bato o la ala bato kun ye jumɛn ye munna an dannen min filɛ sabu fɛn min bɛ yen n'a bɛ segin ala dɔrɔn ma silamɛ ka baara la walima diinɛ ka mɔgɔ wele k'i bila sira kan min bɛ segin ala ma o bɛ kɛ ala batoli de ye n'o tɛ a bɛɛ gulon bɛ jumɛn na ko aw yɛrɛ ka maaya bɛ se ka sabati a bolo di hadamadenya bɛ se ka kɛ cogo di maaya ɲuman kɔnɔ ka sɔrɔ an ti bagaya kɔnɔ diinɛ baara bɛɛ ye o ye a bɛɛ kelen de b'a la min bɛ sin ala ma mɛ an bɛ o yɛrɛ expliquer a ti sin ala ma ala yɛrɛ mago t'a la yɛrɛ nka kun de b'a la o ye jumɛn ye ko a ye ala bato a y'a dɔn ko ala kelen de ye ma ye an bɛ karamɔgɔ dɔ lamɛn kamalen dɔ ye nin question k'a kun ko Zakir Naik ale ye karamɔgɔba ye bi diɲɛ kɔnɔ a dɔnnen don ko mais pourquoi ala kɛn bɛ ka a yɛrɛ bato de diyagoya fɛn o fɛn mɔgɔw ka fɛn wɛrɛ kanu k'a fɔ an b'o bato ko ala tɛ sɔn o ma fiyewu ko pourquoi ala ye ale kelen de ta ko fo bɛɛ k'ale bato ko manga kɔrɔ a bɛ fɛ k'a ka fanga dɔ imposer mɔgɔw kan mun na o de la n ko silamɛ ka baara kɛta ninnu fɛn kelen min bɛ ɲɛsin ala ma o ye kelen ye nka ala mago t'a la yɛrɛ o ye jumɛn ye ko an ka ala de bato an bɛ sela ye an bɛ suya ye o n'a ɲɔgɔnnaw mɛ anw yɛrɛ bɛɛ k'a ta k'a lajɛ e biri ka wuli tile kɔnɔ siɲɛ 5 e k'i miiri ko a ye mun ɲɛ ala ye dɛ i ye baara kɛ a
ale ala ye sabu a ko i k'a kɛ mais ɲininkali ye min ye ko a ye nafa jumɛn ɲɛ a ye a bɛ mun servir ala ye ok i sunna i ma ji min i ma dumuni kɛ i tilalen kɔ o ye mun ɲɛ ala ye a kun kan ka baara dɔ kɛ k'a ye yɔrɔ arranger a ye wa o kɔrɔ hakili kan ka baara kɛ munna ko ala y'an bila min na yala ale ala yɛrɛ ko don wa hali o ala batoli ni o min ɲɛsin a yɛrɛ ma ko ala ye mago tɛ o yɛrɛ la nka a mago bɛ e la o kɔrɔ ye di ni e y'a dɔn ko batomafɛn foyi tɛ yen ala kɔ o de bɛ fɛn bɛɛ sanfɛ ni o tora jɔn kunkolo la o la kuma min bɛna f'i ye ala in fɛ i bɛ labɛn o kɛlɛ kama o de la ala y'a bila jɔn kunkolo la ko a ye bɛɛ to yen ne ala de bɛ bɛɛ sanfɛ ne de y'a bɛɛ dan o la ni hakili sɔnna o ma o setigi o mana fɔ sendaw ye ko a y'a kɛ tan an bɛ se ka jɛ ni o kɛli ye wa ala batoli filɛ a banna tari m'a faamu a banna o kɔrɔ ye di ko i bi ala bato fɛn bɛɛ fara ɲɔgɔn kan a bɛɛ bɛ anw de concerné a bɛɛ a nafa bɛ se anw de ma anw de bɛ bénéficier a la mais ala ye masaba ye diɲɛ faamaw olu b'i sara n'i y'u ta kɛ n'i y'u sago kɛ nka ala bɛ anw sara de ni an y'an yɛrɛ ka baara kɛ an ka kan ni min kɛli ye dɛ an ka kan n'a kɛli de ye a b'an bila o la ka tila ka an sara ni sarako ɲuman ye min mana sɔn k'a kɛ ka ɲɛ a kɛ ka ɲɛ ye jumɛn ye ka wali hakɛw to a tigiw bolo ka kun n'i ka sɔrɔta ye ka jɛn n'a ye ko ala ye tilali min kɛ nin yɔrɔ min bɛ ne bolo n ka kan n'o ye i ma bin maa wɛrɛ kan o ka hakɛ ma tiɲɛ i bolo i ma maa muso tigɛ i ma maa ka nafolo détourné i ma maa mankutu tiɲɛ nin ye fɛnba ye dɛ nka ɲinankɛ bɛ nin de kɔ pewu diɲɛlatigɛ kɔnɔ o de la sultan ibrahim bun adham don dɔ la a ye wasiya kan ladilikan damadɔni di ko jɔn k'o hakili to n na an bɛ yɔrɔ min dun bɛ yɔrɔ tɛ dɛ an bɛ ɲɛnama dɔ de ka kɛnɛ kan min kun bɛ yen sekun b'a ye a ka yɛlɛma bɛɛ la nka bi sigi bɛ ka kɛ ale kɔfɛ bi a tɛ yen ne ni e bɛna nin don sɔrɔ nka hali waati jan dɛ hali waati jan tɛ o kɔrɔ ye di fɛn o fɛn ne o waati ma fɔ jɔn ye a bɛ se ka na kuma bɛɛ jɔn b'an ka waati jan di yɛrɛ ma dɛ mumini ni dugusajɛra kana miiri ko su bɛ ko k'i to yen ni su kora k'i to yen kana miiri ko dugu bɛ jɛ k'i to yen nka nin maa min kɔnɔ o ka dɔgɔ labɛn min b'an bolo sini an bɛ mun kɛ kalo wɛrɛ an bɛ mun kɛ san wɛrɛ an bɛ mun kɛ nin de b'an bolo nka an bɛ mun kɛ ala ta la an yɛrɛ ta la o de b'an kɔnɔ o de la ibrahim bun adham ka nin wasiya ka ɲi ladilikanw don ni jɔnw jantora a la a bɛ nafa a ko iza ra'aytumu nnasa mashghulina bi amri dunyahum fashtagilu antum bi amri akhiratikum ko n'a ye mɔgɔw ye n'u shugulelen don iza ra'aytumu nnasa mashghulina bi amri dunyahum n'a ye mɔgɔw sɛbɛ dolen u ka diɲɛ ɲini na diɲɛ bi sɔrɔ di min sago sɔrɔ di ko n'a ye mɔgɔw cɛsirilen ye o la ko a y'u to yen fashtagilu antum aw k'a jija k'a ka waatiw ta k'a cɛsiri k'a jija bi amri akhiratikum ko a ka lahara bi sɔrɔ di n'a ye mɔgɔw ye diɲɛ ɲini na ko a kana tugu u nɔfɛ dɛ a ye u to yen aw ka lahara ɲini mais aw ka ɲininkali kɛ dɛ ko lahara ɲinina ani diɲɛ ɲinina ko jɔn de y'a sɔrɔbaga ye jɔnni ayi lahara ɲinina kɔni bɛ lahara sɔrɔ maa o maa n'i ye ala ɲini ka lahara ɲini i b'a sɔrɔ maa o maa
mɛ fɛn min tɛ sɔrɔ o ye diɲɛ ye ayi i bɛ fɛn caman ɲini diɲɛlatigɛ in kɔnɔ i b'i sɛgɛn ka dɛsɛ i t'o sɔrɔ camanw bɛ yen kaburu u si denmisɛnnin u fulonkɛlama u bɛ sugu kɔnɔ nafolo ɲini na u si jɛn bɛ bi hali bi u bɛ denmisɛn dɔw ka baara la n'olu ma di u ma u tɛ balo nafolo ɲini t'a sɔrɔ la a bɛ ala bolo a ye tilali kɛ n'i ka kan n'a ye a b'o d'i ma nin ye kelen dɔw bɛ yen olu bɛ fanga de ɲini diɲɛlatigɛ kɔnɔ nka ka sɔrɔ wari o ala ye se caman k'u ye nka o fanga in u b'u sɛbɛ don a ɲinini ma ka dɛsɛ kolokotɔ u t'a sɔrɔ fiyewu o diɲɛlatigɛ fɛn dɔ ye dɔw bɛ yen ala ye hɛrɛ bɛɛ k'u ye nka u ka furusow la o ye muso kelen da ka fila ta ka saba ta fo naani ala ma den nɔgɔya u ye n bɛ fɛ ka mun f'u ye ko fɛn min bɛ ɲini kuma dɔ la n'a tɛ sɔrɔ o ye diɲɛ de ye i bɛ diɲɛ fɛn dɔw ɲini i t'a sɔrɔ mɛ o yɛrɛ ye kuma dɔ de ye ka d'i ma n'i ye o yɛrɛ to yen ko diɲɛ bɛ sɔrɔ diɲɛ ɲinina yɛrɛ fɛ wa a fɔ abada sabu min yɛrɛ bɛ ka nafolo ɲini n'ala y'a d'a ma dɛ aw k'o layɛ ba nafolo dira minnu ma olu ka nafolo ɲini a sɛbɛ ka jugu ka tɛmɛ fɛn tɛ minnu ka nasɔngɔ ko gɛlɛya b'o la dɔ bɛ minnu bolo ta ka jugu o ye i ka nasɔngɔ t'i bolo ni nasɔngɔ sɔrɔla i jigi bɛ da a wa ka caya wa mana caya i jigi bɛ da ko a ka kɛ miliyɔn ye miliyɔn ka caya ni o cayara mun bɛ ɲini miliyari mana sɔrɔ dɔrɔn ko an ka taa fɛ i bɛ t'o de la f'i bɛ bɔ ni ɲɛnamaya kɔnɔ i t'a sɔrɔ koyi diɲɛ ɲinina a tɛ diɲɛ sɔrɔ nka n'i ye diɲɛ to yen dɔrɔn ko ka ala ɲini ala bolo jan bɛ k'a ka jɔn bɛɛ kɔnɔ ka lahara ɲini i b'a sɔrɔ o de la an ka k'an cɛsiri o la fɛn min tɛ sɔrɔ a y'o to ɲini baw bolo ye min bɛ sɔrɔ aw ka cɛsiri o la nin y'a ka ladilikan fɔlɔ ye a ko wa iza ra'aytum an-nasa mashghulina bi imarati al-qusur fashtagilu antum bi imarati al-qubur a ko n'a ye mɔgɔw ye cɛsirilen don étage janw jɔli la ko aw kana cɛsiri o la aw k'aw cɛsiri kaburuden jɔli la i bɛ da yɔrɔ min kaburu dali o waati ka ja ka tɛmɛ i bɛ so minnu jɔ yan olu dali kan dɛ mɔgɔ dɔw bɛ kaburu in duguma san ba yirikaw don dɔw bɛ san 100 yirikaw don dɔw bɛ san 2 yirikaw don i tɛ min balo nin ɲɛnamaya in kɔnɔ i b'o de k'a duguma i tɛ min kɛ dugukolo sanfɛ dɛ i b'o de k'a dugukɔrɔ dugukolo in de ye i taayɔrɔ ye i bɔra ye i bɛ sigi ye ne kuranɛ ka kuma minha khalaqnakum wa fiha nu'idukum wa minha nukhrijukum taratan ukhra a ka so o ye kaburu dingɛ ninnu ye ko yana a ka a cɛsiri k'a ka ɲɛnamaya bɛɛ di fo n ka etaziw jɔ ko min jɔli ka nɔgɔ a y'o jɔ fɔlɔ ani nafolo tɛ etazi tɛ jɔ dɛ fɛn dun tɛ e kun nka kaburu o siri in bɛ o la wa o siri in bɛ mazɔnw ta o kana a tracer wa la ingénieur k'a plan bɔ la e yɛrɛ ye a mazɔn ye i y'a ingénieur ye i y'a fɛn bɛɛ ye mun k'o kɛ ɲumankɛla ye n'i y'a dilan ka i bila i yɛrɛ ɲɛ a banna nka ni ɲinana n'i ye fɛn bɛɛ jɔ n'a y'i ja l'olu so jɔ nka ni kaburu in ma dilan a bɛ laban ye de Shadadi bun Adi a ye se sɔrɔ ka fanga sɔrɔ a ye so min jɔ sanu so de don sanu so ka palais jɔ sanu na a bannen kɔ a dayɛlɛ don a sen bi da bulonda la don min mɛlɛkɛl mawutu yamarala ala fɛ ko nin ka waati sera mɛlɛkɛl mawutu jiginna a kan olu ye sanu sow jɔ nin dugukolo in sanfɛ an ka fangaw ka fanga so ma bi o de la n'a fɔra an ka sabali an ka to ala ta la nin y'a ka kumakan ye a ko iza ra'aytumu nnasa mashghulina bitazyini zawahirihim fashtagilu antum bitazyini bawatinikum a ko n'a ye mɔgɔw ye ko sogolaya ni u ka kɛnɛkandaw de masirili ye u ka finidondaw u ye cogo ko
fashtagilu antum ko aw ka jija ka ashugulaya bitazyini bawatinakum na akolonnaw masrili o koroyidi ni mogo yu ka yetaw dekla aw ka adus kun gla ko nyeshin ala هيدرا ni ladlika nunu nafaka bona hakli torala mais jebi ka sama min no fe o ye nunu de nga aw ko otoy min nga gela be na min nyina o de ko de sorali ka no ga be lahare ale de sorali ka no ka teme jieka mais on bi ka buli jiede no fe min zoro mandi o la o be en perdi lahara la anyina ngolo bato fo sayab tan zoro pew ka soro amma fengla ka bla yeranye إبراهيم بن عدهم عند فوق إذا رأيتم الناس مشغولين بخدمة المخلوقين فاشتغلوا أنتم بخدمة الخالق عز وجل نعم نايم وشغل لي وجونيون دك بارلا نعم كسبتي وجونيون دو دما كو أو كاجيجا كاير شغل يا كبارا بكة مين يجون دانو يا علي أو كاتاكوي الله أكبر هيدرا ni kuma yi wala lu bala nga wati ra chogo kama joke mandaka sigi kembe kama kono safu duma zana me nanya hakli to nina ambi lafiya na ye jonye o jonyo onde demelila nimbe anvaya anga jamana ingono ya e bolo akakantande ambi farandunu ndeka o ibi tola kuma dola ibi ta do dado fe imangano duni ala ko bitunu pew abeke jiya ko damay o ko nay mo yo la kana tugo mo no fe aw ka chesiri ko mbe ala khadimu ya choti nebsaga ala sago kedi ay jon tatui tariba fam anana kuma labani jume ako ayadija khuzu min hazihi dunya ako ay talike min hazihi dunya min jannatika ila zadan sarafnana yusilukum al-akhirah yusilukum ila al-akhirah min bi awsilahara ayadija aka sarafna ta awbulu min jannatika tamajjayna aka sinawi lahara لأن الدنيا مزرعة الآخرة ko sabu kada ka jena tige ko lahara sene ke yorodo ibi min zene ika samiya cikela iye malo min da ye nyo min da o ni bi a to di equivalent ka fo nye malo da malo kansira nye nyoda nyotige sira kaba danave kaba karisira iti nyota malo plasila iti malo ta kaba plasila la ni min barake ibo deta o ko lahara sene kero ejie o de la ngo sebe kero do o ibi sene de kea o lahara ye o jabi tayoro yi ni min ga kabla yerenye ibo de soro o de la nanyina na pew ambulo ba bela jideje ne Ibrahim buna da ham ka kumai o de la mingele banga ni oye akumaka duro na ka kon labaynye ode ko izara aytumun nasa mashghulina bi uyubin nasi fashtagilu antum bi uyubi anfusikum nyina ngara mingo pew on be jamana ngono ni ko ni mo shugulele ko mo wore lebu bi sorodi ami karsa ndogoyadi amu lablati ko naye mo ye ko anga mo ka lebu nyine angu neni ko ay shugoloya ne ayra ka lebu ye mu menna folo yala ne tabbe kaywa njogo besanuele de wa ne e jogo besanera obi nyina ka bo mo ko tarima fam nga anga karsa nyini abidi jangwa nga jamana ngaya mali bi je be kono mali nyogona ti fiu ati beka buruja fama ka buruja karama ka buruja o te je shi kono iko mali ati mali nyada kalte bebo o de la balaw ban feya awulili a segili do de parce que on ben defo o de la kuma dola on ga famu ambe jigide ambe ka layini de toro min bi jamana kono abi wulidi ni ambe ka layini mais sayyidina ali ka kuma do ko ma nazala al bala illa bi zanbin wala rufi'a illa bit tawba
ko foyi ma ɲanga tɛ jigi dugu kan fo jurumu wa foyi t'a wuli fo segili ala ma ala wele t'a wuli latifu t'a wuli an ka fara ɲɔgɔn kan la mun y'a jigi fo ka boyi o la hɛrɛ bɛ na kuranɛ ka kuma de don inna allaha la yughayyiru ma biqawmin hatta yughayyiru ma bi anfusihim a ko ne ala tɛ maa si ka hɛrɛ yɛlɛma k'a kɛ tɔɔrɔ ye fo minnu kun b'aw dusukun na ɲuman na n'a y'o kɛ juguman ye o la i b'a segin ko ni juguman nana an yɛrɛ ka wale juguw kama ala a bɛ bɔ i di i bɛ segin aya in kan ko inna allaha la yughayyiru ma biqawmin hatta yughayyiru ma bi anfusihim ne ala fana ti maa ka fɛn yɛlɛma juguman min b'i kan n'i nana n'a ye n t'a bɔ i dɛ fo n'a y'a dusukun na taw yɛlɛma juguman min n'a kun b'o kan ni a y'o bila ka ɲuman sen ta n nana ni hɛrɛ ye mɛ an ka jamana ta k'a lajɛ bi hinɛtɔ jamana don mɛ maloya don peut-être n'i b'a fɔ kɔfɛ mɛ an yɛrɛ dama ye maliyɛnya bi k'i disi gosi n'a ye a ka gɛlɛn dɛ maloyala ko don cogo bɛɛ la fɛn bɛɛ dara anw de fɛ faamaw bi minɛ ka ti yan fɛn bɛɛ bɛ kɛ faamaw bi ta ka bɔ ka faliw minɛ ko faamaw don bon nin tɛ jamana wɛrɛw la fɛn mana kɛ cogo cogo o de la anw jɔ man di nin fɛn ninnu ka ten nka anw ka jamana in dekun minnu b'a kɔnɔ tɔɔrɔ minnu b'a kɔnɔ jogow tiɲɛna faamaw ma jɔ o jɔyɔrɔw la jango maradenw ni ala ka sira bila la kuma dɔ la kɔlɔlɔ b'a la an b'a ɲini ala fɛ ala k'an n'aw kisi ka kuma laban ni anw ka sigi kɛnɛ o kɛnɛ kan ni waati ma kɔrɔ an na an ka kɛnɛw kan an bɛ min lase o de ye jɔnw bɛ se ka bɔ nin dingɛ kɔnɔ cogo di ni ala kɛra ka laseli ye albayatu ala islam silamɛya baya ala kɛra ye min ɲini mɔgɔw fɛ ni o ye baya minɛli ye ni o ye an jigi bɛ da ala kan parce que anw b'o de fɔ k'i jigi da ala kan ten la aslan o tɛ se ka kɛ hali an yɛrɛ ta ne ka n jigi da e kan o b'a sɔrɔ labɛn bɛ i bɛ mun fɛn na ni n jigi dara i ka hɛrɛ kan i ka hinɛ kan i ka n dɛmɛ o b'a sɔrɔ n ye n donna i ɲɛna sira fɛ jango ala min ye anw da an ko ala i bɛ min fɛ an t'a kɛ ten nka tila k'a fɔ ko an b'o ala de wele a k'an jaabi o bɛ kɛ ni mun ye ni ala direction t'an bolo k'an b'a tɔnɔ min ka taa a ka d'an ye cogo min n'i m'a minɛ ale ka dabada ma a kɔrɔ i bɛ min fɔ o ni fu bɛɛ dama ka kan tari m'a faamu o de la mɔgɔ dɔw b'a ye dɔw ka kumakan na ko est-ce que hɛrɛ jigili siren bɛ o de la wa ko minnu bɛ yen ni kafiriw yɛrɛ don k'olu bɛ hɛrɛ sɔrɔ sanjiw bɛ jigin u fɛ yen mɛ anw ta k'an b'a bɛɛ fɔ ko nin don tiɲɛ don an y'a sɔrɔ nususiw la wa o don koyi munna kafiri tɛ ka juge ala bolo la sabu ale m'a fɔ ala n da b'i la yɛrɛ a tɛ ti tura ye yɛrɛ o kɔrɔ fɛnw bɛ yen naturel san ka na o ye ala ka naturel dɔ ye diɲɛlatigɛ kɔnɔ o la a bɛ na ye nka e min ko n bɛ ala nɔfɛ nkalon kan ni e de ye fɛn kɛ ala bɛ sɔrɔ nin b'u wele o ye punition de ye ko min b'i da dɛ nkalon kan n'o ye ala kelenbanciya ye i ye o sira bilali min kɛ o sara b'i ye fo faamuw de ka sɔrɔ ka ko ninnu yira mɛ an bɛ min ta k'o fɔ dɔrɔn kuma laban na o de ye an bɛ min lase n'o ye albayatu ala islam ka layidu di k'a fɔ ne tɛ fila fara ala kan n tɛ sunyali kɛ n tɛ jɛnɛya kɛ n tɛ n den faga n tɛ namara kɛ n sen kɔrɔ n t'a kɛ n bolo kɔrɔ ni muhamadu ye n bila baara ɲuman min na n b'a kɛ wa ni nin de ye ni nin ye alakira muhammad sallallahu ta'ala alayhi wa sallam a ye sahaba bɛɛ wele nin kɛli la a bɛɛ y'a kɛ a bɛɛ kɛlɛ bɛ yɔrɔ jumɛn silamɛya donkan don a donkan tɛ o ne y'o de fɔ n ko kuma dɔ la an kana sama o nɔfɛ ɲininkali ye min ye ko diyagoya don wa
n'a sɔrɔla jakuya don jakuya bi jakuya an bɛɛ kɛ an k'o kɛ seli tɛ silamɛya donkan ye nka an m'o dabila k'o tɛ silamɛya donkan ye ni anw ko ten ko silamɛya donkan don o de la e ma sɔn a to yen nka a dɔn de k'i ka kira ye mɔgɔw wele ka n'a kɛ la mɛ o ye n ko i k'a to yen ten koyi n'o tɛ anw y'a ye yɔrɔ min ani e y'a ye yɔrɔ min o ye silamɛya dongaya yɔrɔ de ye u don dɔ silamɛya la u kɛtɔ silamɛ ye olu de y'a kɛ fatumaka don minnu bɛna don silamɛya la olu ye nin 6 in de kɛ nususu bɛɛ kɔnɔ sɔsɔba t'a la l'anw bɛ kuma an wasalen bɛ kuma an bɛ min fɔ lamɛnnikɛla ye n'a bɛ k'an lamɛn a b'a dɔn nin tɛ ka ne dungɔ fɔ nin bɛ ka min fɔ nin ye wulibali ye dɛ nka ka tila ka confirmation fara kan k'i ti maa de sɔrɔ dugukolo bɛɛ kan min bɛna fɔ k'a ye kelen fɔ ko nkalon b'a la anw bɛ k'o sɔrɔ b'a ɲini n'o sɔrɔla k'an ka kuma kelen nkalontigiya ni tiɲɛ ye ni dalilu ye an bɛ ala tɔgɔ jɔ an t'a lase bilen i dɛ ka manamanakan dɔ fɔ waati in na ko karamɔgɔ badu ka kala fɔ arabu jamanaw kan ko dɔ sɔgɔra k'a ye baya kɛ ko tasuma a kan ka taa baya kɛ ko baya kɛra tasuma ye ko k'a tigi kunbɛn a ko bɔn ko y'a ye o tigi ye dɔ ɲininka ko k'i kan ka baya de kɛ nka o kɔfɛ a taara nin karamɔgɔ ba in ɲininka minnu galila arabu jamanaw kan o ko ala ɲɛn'i ma de n'o tɛ n'i ye baya kɛ ko o ye setanɛ de ye ko tasuma ye setanɛ ye la ilaha illallah an tɛ fila fara ala kan nin ye setanɛ ye o kɔrɔ mɔgɔ min b'a fɔ nin ye setanɛ ye o tigi de ye setanɛ ye wulibali don dɛ n tɛ fila fara ala kan n tɛ sonyɛli kɛ n tɛ namara kɛ n sen kɔrɔ n t'a kɛ n bolo kɔrɔ n tɛ n den faga ni muhamadu ye n bila baara ɲuman min na n b'a kɛ n'o kɛli kɛra setanɛ ye maa man ka bɔ o setanɛya la ne tɛ fila fara ala kan n tɛ sonyɛli kɛ n tɛ jɛnɛya kɛ o bɛ fɛn o fɛn tiɲɛ jɛ o kɔ i ka ala ta i k'a ka kira ta wulibali don walahi baya ni fɛn o fɛn bɛ ɲɔgɔn tiɲɛ o bɛɛ fili si tɛ se ka jɔ tiɲɛ kɔntoro la i da bi den ala ka faamuya ko ɲuman d'an ma an b'a ɲini ala fɛ a y'a bɔ nafolo bin na ala ka jidi ala ka hɛrɛ k'an n'o ye ala k'o k'a k'ala ye kana rabbana atina fi dunya hasana wa fil akhirati hasanatan wa qina azaban nar rabbana wasa'ta kulla shay'in rahmatan wa ilma faghfir lizina tabu wa tabi'u sabila wa qihim azab jahim rabbana adkhilhum jannati 'adnin allati wa'adtahum wa ansurhum min a'daihim wa azwajihim wa dhurriyyatihim innaka antal azizul hakim inna allaha wa malaikatahu yusalluna 'ala النبي أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما صل سبحان ربك رب العزة أما يصفون والصلاة والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين Falhamdulillah kaula dɔnniya k'a fɔ ye sigi in kun laban na mɔgɔw caman ye baya minɛ an karamɔgɔ bolo n'a fɔ an y'a fɔ ye kɔrɔfɔ daminɛ na cogoya min na nin kun y'an ye ɲare la jamiyatu ansardin islamiya tɔnden minnu bɛ yen u ka wale ɲuman dɔ kɛnɛ an'u ka tasibila kɛnɛ kan u ye min sigi u ka tɔnden sɛbɛ dɔ masa ye n'o ye mama kulubali ale min kun ye jamiyatu ansardin islamiya tɔndenw u dɛmɛba an'u jigisigiba an'u sɛbɛyiriba dɔ ye ɲarela kɔnɔna na an b'a ladeli tasibila minnu kɛra kɛnɛ in kɔnɔ ladilikan min kɛra kɛnɛ in kɔnɔ a mɛkilo ɲuman ala k'o di ne ni aw bɛɛ lajɛlen ma ka baara kɛ n'a ye fana ala k'o nɔgɔya an bɛɛ lajɛlen ye duwawu don ni saraka minnu fana bɔra musokɔrɔba in ye an b'a ladeli ala k'a minɛ a ma ani silamɛ fure bɛɛ lajɛlen k'aw yɛrɛ fo k'aw wale ɲuman dɔn a ka ɲɛmada la k'a fɔ ye a k'a mɛn diɲɛ waati wɛrɛ wa shukran lakum tiɲɛ wulila nkalon tɛ se ka tiɲɛ mɛn tiɲɛ wulila f'ala ka tiɲɛ dɛmɛ tiɲɛ wulila nkalon tɛ se ka tiɲɛ mɛn tiɲɛ wulila f'ala ka tiɲɛ dɛmɛ tiɲɛ wulila nkalon tɛ se ka tiɲɛ mɛn tiɲɛ wulila f'ala ka tiɲɛ dɛmɛ tiɲɛ wulila namara si kolonba wuli tiɲɛ wulila f'ala ka tiɲɛ dɛmɛ tiɲɛ